An balimaw an ɲɔgɔn tuma kibaruya m'an bolo bi ka da kulo kan o de ka fɔ sibiri janvier kalo tile 26 kɔnɔna na silamɛjɛkulu ye farakali dɔ kɛ palais de la culture la min hokumu na n'u y'a jira k'a fɔ ko ka sariya bato sariya min bɛ yen min bɛ tali kɛ k'a fɔ n'i ye maa faga i fana bɛ faga ko k'o bato an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma peine de mort o hukumu kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ olu kɔni wulila k'u ka nisɔngoya de jira sabula n'i y'a ta k'a lajɛ waleyajugu kɔni cayalen don an ka jamana kɔnɔ wa n'i y'an ka sariyaso lajɛ sariya dɔ bɛ k'a jira k'a fɔ n'i ye maa faga i fana kan ka faga o baaraw lajɔlen don baara tɛ ka kɛ o sariya in kan u kɔni wulila k'u ka nisɔngoya jira sabu k'a jira k'a fɔ an bɛ wagati min na ko bi an ka segin an ka sariyaw ma ka baara kɛ ni an ka sariyaw ye minnu baara lajɔlen don ni n'a fɔ n'i ye maa faga i fana ka faga ko k'a baara lawuli tuguni Mohamɛdi Kibiri n'ale kɔni ye jɛkulu in ɲɛmaa dɔ ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni sariya in n'a batora a kɔni bɛ sɔn ka ɲa kosɛbɛ an ka jamana kan sabula caman bɛ bɔ fagali la mugu bɛ ban maaw ma ka maaw kɔni nin bɔ a la caman bɛ bɔ o la sabula n'i y'a ta k'a lajɛ dɔgɔkunjan tɛmɛnen u ye alimami dɔ faga ani nin dɔgɔkun na u ye jagokɛla dɔ faga n'a ɲɔgɔnna caman bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ bamakɔ yan ani an ka kin caman fana la min ni bamakɔ tɛ kelen ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ n'u kɔni wulila ka ni sariya in bato ka ni sariya in kɛ an ka jamana kɔnɔ caman b'a yɛrɛ labɔ nin fagali in kɔni na sabula n'i y'a ta k'a lajɛ ni sariya in batoli ani an ka diinɛw bɛ taga ani an ka laadala kow fana bɛ taga u kɔni ye welewele bila gouvernement ye gouvernement k'a lajɛ ka ni sariya in kɔni sigi an ka jamana kɔnɔna la o hukumu na u y'a jira k'a fɔ fana ni nin sariya in kɔni batola jamana sabula a bɛ caman bɔ fitina caman na adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ maaw tɛna wuli k'a fɔ k'u bɛn'u ta sara ɲɔgɔn na tuguni sabula sariya bɛ yen nɔ min bɛ o koɲa kɔni na min bɛ ka sariyaw bato min ni min ka kan o ka kan ni ye maa faga ni fagali de kan ka sariya ka sigi n'i kan ka faga o k'i fana faga an balimaw o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ sibirido janvier kalo tile 26 kɔnɔna na ɲamakɔrɔ turuna na ni parantikɛ dɔ kɔni bɔnna n'a nin na ye o hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ nin ko in yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la parantikɛ n'a ka mobili kɔnɔ maa dɔ kɔni cɛ warimisɛnko kuma de donna u ni ɲɔgɔn cɛ ni a laban kɛra fagali ye ni cɛ in kɔni ye parantikɛ in bonya nin na o sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ an ye o hukumu kɔnɔna la paranti tɔw minnu kɔni tun bɛ yen olu kɔni wulila ka cɛ in bugɔ ni ne k'a da jeli la an bɛ yɔrɔ min na ko bi cɛ in kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso la n'a ko tɔw bɛ kɛ cogo min an b'aw ladɔnniya o la an balimaw ni ne tun ye kibaruya ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la